Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnnen Serifula télé studio fɔlɔ kɔnɔ Moribabugu an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu bɛ ka lajɛli kɛ walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a tuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru wajulukɛla Hudu International olu ye kuranɛ kalan kɛnɛ belebele sigi Sikasokaw fɛ yen ka bɛn ni marisi kalo tile 11 Réseau Ouest Africain ni ale ɲɛsinen don bɛn sabatili ma farafinna tilebifɛ jamanaw kɔnɔna la u ye jɛkulu dɔ sigi sen kan ka bɛn ni marisi kalo tile 11 walasa wasaden kalafili min bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ marisi kalo tile 29 kɔnɔna la o bɛ se ka don hɛrɛ ni baden na cogo min na ninnu de ye bamanankan kunnafoni n'a kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Aw dangana kunɲɔgɔn tɛmɛnen Tijani Ba Lamine Keyita ni a ka kalandenw taara Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels maa ɲɛma Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara fɛ Bangoni Janginɛbugu la sigida fɔlɔ la u ka tagali kun de walasa ka t'u ka nisɔndiya yira la a ka au Conseil islamique maa ɲɛmaya la u labanna ka waliɲuman dɔ foli kɛ a ye a bɛ wuli ka jɔ ni baara minnu na silamɛya ɲɛtaga nasiraw kan Lutu Siribe ka sɔrɔlenw don Kafunɛ Bacili bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Nin bɔɲɛ min ni a bolodara Sheikh Ba Lamine Keyita ni a ka kalandenw fɛ ka ɲɛsin Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seyidu Sherif Usman Madani Hayidara ma a laɲini kun ye fɛn min ye ka se ka na bonyamasegin ani waleɲuman dɔn karamɔgɔ Hayidara ye ka d'a ka baaraba ɲuman caman kɛli kan Alisilamɛya diinɛ kɔrɔtali la Mali jamana kɔnɔ ha k'a ja ka se diɲɛ jamana tɔw ma Burkina Faso jamana silamɛya diinɛtigiw keretiyɛnya diinɛtigiw ka fara laadatigiw kan u kun ye wele min bila karamɔgɔ Hayidara ma walasa a ka se ka taa duwawu don kɛ Burkina Faso jamana ani a dafɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen basigi ni kolosuma la ni o taama sen fɛ Burkina Faso jamana maa ɲɛmaw jamana ɲɛma Rochmar Christian Kabore ka yamaruya kɔnɔ u ye waleɲuman dɔn jala ta k'a di Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma grade d'officier de l'ordre de l'étalon jɔnjɔn do jɔnjɔn tɛ jɔnjɔn min kan Burkina Faso jamana kɔnɔ ka da o décoration in fana kan Sheikh Ba Lamine Keyita ni a ka kalandenw nana walasa ka se ka n'u ka nisɔndiya jira. Nana foli bila karamɔgɔ la ni ka barikada a bɛ cɛsiri min na an ka jamana kɔnɔla la diinɛ kɔnɔla la bi in na ni Ala ye bonya minnu kɛ a ye ka bɔ an dafɛ jamana ninnu kɔnɔla la n'o ye Burkina kaw ye u ye bonya minnu di a ma a y'an ka jamana kunna wolo kosɛbɛ an nana fɔ ka barikada ka dugawu k'a ye ni ka dugawu ɲini a fɛ an ye denmisɛnninw ye wa an nana an kalifa don u la o cogoya ninnu kɔnɔla la diinɛ kɔnɔ alhamdulilayi rabil alamina ani jamakulu minnu nana komi an ka zawiya dɔw bɛ Bamakɔ yan nɔ donc o kalandenw u bɔra ka fara an kan an kana karamɔgɔ ziyara an ka mukadamu ani an ka kalifaw u bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔ ani kanuɲɔgɔnw caman faralen don ɲɔgɔn kan ka na karamɔgɔ ziyara n'i ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma fɛ n'a daji ma faga a nunji bɛna a faga ko alhamdulillah nisɔndiyalen don nisɔndiya bonyalen don an yɔrɔ la kosɛbɛ ani karamɔgɔ kelen ka ɲɔgɔn ye an kɔni bɛ foli de kɛ a ye ani ka dugawu kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ a ka ni majigi ninnu na ka anw kerebu ninnu bisimila inshallah a diyara an ye kosɛbɛ. Nin bɔɲɛ min ni a bolodara Sheikh Ba Lamine ni a ka kalandenw fɛ ka ɲɛsin Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma a bi don jɛɲɔgɔnya siraw kalani de la ka bila ɲɔgɔn na taama in hakilina fora kosɛbɛ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali tɔndenw ani Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔndenw fɛ ka da bonya in kan o de kama u nana baara in seereya u ka tɔn ɲɛmɔgɔ kɛrɛfɛ Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔba a Seyidu Sherif Usman Madani Hayidara kɛlen kɔfɛ ka kɔrɔfɔ ta kɛnɛ kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ Sheikh Ba Lamine Keyita ni a ka kalanden ninnu ka bɔɲɛ in jara a ye wa ko a bɛnn'a ma bilasiralikanw caman dira karamɔgɔ Hayidara fɛ a ka dunan ninnu ma baaraw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kuncɛ ni duwawu don ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru wajulukɛlaw ye kuranɛ kalan kɛnɛ belebele sigi Sikasokaw fɛ yen ka bɛn ni marisi kalo tile 11 mun senfɛ kuranɛ sanuma kalanko caman kɛra Alihamidu Badi ni Buya Kulibali ani Fuseni Keyita tun bɛ Serifula Jabaraniso tɔgɔ la.
ni alukurana kalamba min kɛra Sikaso sherifila duba kɔnɔ résidence sherifienne Amdalayi Kina a bɛ don Mawuludu Nabawi Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi b'a ye ka bangeniw ɲaɲani o de dondaw fɛ ni nin y'a ta ko filanan ye laadala ko la kuranna kalankɛnɛ in bɛ kɛ Ala wele kɛnɛ ye jango baara min bɛna daminɛ Sikaso kɔnɔ baara bɛ kɛ ni wasa ye o de nasira kelen fɛnɛ ka bonda min bɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar kɔnɔ n'o ɲɛsin bɛ karamɔgɔlakaw ma ɲɛmayasoba fadi kɔnɔ Wuduhu International olu bɛ alukuranna kalan in kɛ ni ŋaniya ye ka ɲɛsin sirifila mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara ka laban ka ɲini dali masa fɛnɛ fɛ Ala bɛ se k'an ka jamanaw basigi suratu Yasi o 1681 de bɛ kɛ Alkuranna sura 36 na ni Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi b'a ye kun b'a wele ko Alkuranna sɔngun o de kɛra o la an bɛna kalan ni Ala sɔnna ma baara yɛrɛ daminɛna ka ban siɲɛ 41 sigiyɔrɔma 41 ni hakili o kan ka bɛn siɲɛ 1681 ma ni Ala sɔnna ma an bɛ o baara de kɔnɔ laɲini min b'a la o de ye ka se ka ni ye nin n'a ɲɔgɔnna baaraba boloda jama bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka na a bɛ dɛmɛ de ɲini Ala fɛ ka d'a kan dɛmɛ bɛ bɔ Ala de yɔrɔ ni ye Ala dɛmɛ ni ye dɛmɛ ɲini Ala fɛ siga t'a la fɛ Ala b'i dɛmɛ sabu Ala y'o de fɔ ni k'i b'ale dɛmɛ ale fana labɛnnen don a b'i dɛmɛ in tansurullaha yansurukum o la ni jama faralen ɲɔgɔn kan fɛn bɛ se k'an dɛmɛ a baara kɔnɔ o de ye ka dɛmɛ ɲini Ala fɛ ni duwawu ye inshallah sabu kira b'a fɔ a ka kumaw na kisi naba ma duwawu silahul mu'min duwawu ye mu'mini ka kɛlɛkɛbere de ye bi wurada in na ni Ala sɔnna ma programme min bɛ yen o de ye ka kuranna kalan kuranna kalan min bɛ yen nɔ Yasin kalan de bɛ yen Yasin 41 sigiyɔrɔma 41 karamɔgɔw b'o o adadu dɔn o adaduba de talen don an bolo ka se ka duwawu yɛrɛ kɛ mawuludu in a hukumu kɔnɔ ani ka duwawu kɛ jamana ye ka duwawu kɛ jamanaden bɛɛ ka duwawu kɛ an karamɔgɔ ye a Seyid Sherif Usman Madani Haidara banajugu min yɛrɛ kun sirilen don diɲɛ ma k'a ɲini Ala fɛ Ala ka Mali kisa ma ka duwawu kɛ Mali fanga ye ka duwawu kɛ Mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka duwawu kɛ Mali karamɔgɔ bɛɛ ye a bɛɛ de bɛ don a kɔnɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale n'a ka kalandenw ye diɲɛ bɛɛ de jigi ye donc mɔgɔw de t'a dɔn ni min t'a dɔn i t'a dɔn de nin kɛnɛ in sigi kun ye belebeleba ye o de ye o kama maliyɛn bɛɛ kan ka nisɔndiya diɲɛ bɛɛ kan ka nisɔndiya et puis diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ bɛ nin kɛnɛ in ka ɲa Ivoiriens bɛ yan Burkinabés bɛ yan Mali région bɛɛ mɔgɔ bɛ yan ne yɛrɛ bɔra fo Kayi de i b'a dɔn Kayi ni Sikaso o ye frontière ni frontière de ye sisan alhamdulilayi ne yɛrɛ dɔrɔn ma bɔ Kayi an ka présidents bɛ yan mɔgɔ caman bɛ yan nɔ kuma in bannen don ne ɲininka ne b'a fɔ n ko nin bɛɛ kɛra ne de ye e mɔkɛ y'a si kɛ Sikaso dilan la e fa y'a si kɛ Sikaso dilan la Ala nana nin jɔn nɔrɔma in ɲɛ kun da Sikaso kan a nana Sikaso kɔni ka tɛmɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan a bɛ kɛra jɔn ye a bɛ kɛra ne de ye ne m'a dɔn n bɛ duwawu mun kɛ bilen yɛrɛ tun wallahi Ala bɛ n dusukun dɔn Allahu ta'ala ko inna lillahi ta'ala ibadan khalaqahum li hawaiji nas yafza'una ilayhim humul aminuna almutma'inuna yawmal qiyamah ko Ala y'a ka jɔn dɔw dan k'olu bila diɲɛ adamaden tɔw jatigɛbaatɔw n'u hamibaatɔw bɛ girin ka kunda olu kan olu bɛ adamadenw jigilatugu n'u mako ɲa ni hakilisigi min dira adamadenw ma ko alikiyama don olu de ye Ala ka jɔn hakililatigɛlenw ye saranya t'u ma foyi t'u ma an balimakɛ Sherif Usman Madani Haidara y'o dɔ de ye diɲɛ kɔnɔ bi maa min jugu n'a cɛ kelen bɛ komi Tamarosun dena ka mɔ a kasa duman bɔra dimɔgɔba nana sigi k'e dun ka fa a taatɔ a ko Tamarosun labɛn ne bɛna wuli Tamarosun bɛ dumɔgɔ sigi kuma dɔ zan ka wulila jugu b'o yɛrɛ sɛgɛ la o bɛna dɔ duwara ka tila ka taa k'a to o cogo la o bɛ dɔ de fara a kan an ma kɔfilɛ jugu la ka ye hali bi Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma a kanu b'an mun na Ala ka dɔ fara o kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi b'a ye ka bangeni tako filanan 2e édition min bɛ kɛ Sikaso baara caman boloda bɛ a kɔnɔ o baara dɔ ye wajuliba min bɛ ɲanamaya
n'o ye Mawuludu Wajuli ye Mali Selamaton ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma, Mali Selamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma, silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara fɛ Jumado marsi kalo tile 13 Sikaso ndolati kɛnɛba Stade Babemba Traoré la ano dugujɛ sebere marsi kalo tile 14 Mawuludu dukawukala o ndolati kɛnɛba kelen kan. Ala k'a kɛ baraji ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Amina Arabi karamɔgɔ Musa Fɔnba. Réseau Ouest Africain n'ale ɲɛsinen do farafina bɛn sabatili ma farafina kilebefɛ jamanaw kɔnɔna la. Olu ye jɛkulu dɔ sigi sen kan ka bɛn ni marsi kalo tile 11 dunanjigiso Hôtel Azalaï la Bamakɔ kɔnɔna la. A kun de walasa wasaden kalafili min bɛna kɛ marsi kalo tile 29 o bɛ se ka don hɛrɛ la ka sɔrɔ mankan ma kɛ. Abdul Karim Sako ni Dramani Maleka sɔrɔlen do. Réseau Ouest Africain pour l'édification de la paix na anglais kan ye WANEP ye. Ale ye farafina tile biyanfan jɛkulu dɔ ye. Kalafili hukumu na n'o ye wasadenw ka kalafili ye. U ye kulu wɛrɛ sigi sen kan n'u kama Groupe National de Réponse Électorale. O groupe ka baara bɛ ɲɛsin min ma o de ye k'a fɔ kalafili a bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na cogo min na. Siga mana kɛ yɔrɔ minnu na k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ min ɲini k'a ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ kalafili hukumu na o groupe ka se ka kunnafoniw di teliya la walasa fɛɛrɛw ni dabaliw bɛ se ka tigɛ cogo min tari kalafili a ka se ka kɛ basigi kɔnɔna na jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. A baara jukɔrɔma dondonba n'o ye u dɛmɛbagaw ye o ye Union Européenne ye o ye u jukɔrɔma tintin a baara ni euro wari miliyɔn 2 n'a kunkanfɛn ye ko walasa wasaden kalafili ka se ka kɛ basigi kɔnɔ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. An bɛ ka baara in kɛ ka élection min bɛna ale an bara Mali la le 29 législative k'a ɲɛ sigi pour que basi kana k'a la élection ka kɛ lafiya kɔnɔna la. Union Européenne de ye projet in financé. Donc projet in be baara kɛ pour que gɛlɛya bɛna kɛ yɔrɔ yɔrɔ la élection kɔnɔna la ka se k'olu identifier. N'olu identifiera sisan nɔ moniteurs bɛ an b'olu former des moniteurs de la violence. N'an y'olu former vote yɛrɛ don olu bɛ an b'olu bila ka taa o yɔrɔw la. N'an y'olu bila ka taa o yɔrɔ la olu mana faamuyali kɛ dɔrɔn k'a fɔ nin yɔrɔ bɛna kalaya olu bɛ weleli kɛ pour que ka solution ɲini a la. Donc projet y'o de a tɛna fɔ élection classique ka don salle de vote kɔnɔ ka bɔ ka nin sɛbɛn nin ye o tɛ mais an bɛ taa yɔrɔ la yɔrɔ min an b'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ min bɛ se ka kɛ yɔrɔ kalama ye ni yɔrɔ min bɛ se ka kɛ yɔrɔ kalama ye an ka moniteurs bɛ taa yen nɔ n'an ka moniteurs taara yen nɔ u bɛ a ɲɛfɔ an ye joona yanni a ka kalaya n'a ɲɛfɔra an ye joona yanni a ka kalaya an bɛ se ka solution sɔrɔ a la. A baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya tun bɛ minisiri ka lasigiden bolo minisiri min ka ca ɲɛsinnen don jamana marabolo koɲaw ma a ka ciden ye folikan kɛ ka ɲɛsin ni kɛnɛ sigibaw ma ni ka laban k'a fɔ nin ye fɛn ye nin bɛna jamana faamaw dɛmɛ kalafili baaraw la n'o ye wasabulon kalafiliw ye. Minisiri tɔgɔ la bi an nana ka na nin atelier in sigi kun ye mun ye Ala k'an kisi ni gɛlɛya ko a bɛ na élection kɔnɔna la a bɛ kɔn k'an informer pour que an bɛ se ka labɛnw sabati pour que bɛɛ ka se ka lafiya. Anw ni ministère damadɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ baara in kɔnɔna la bi ministère de la justice b'o la ministère de la défense b'o la ministère de la sécurité b'o la an kɛlen don ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ pour que yani élection cɛ élection kɔnɔna la élection tɛmɛna pour que mɔgɔw ka se ka lafiya tɔɔrɔ kana mɔgɔ si sɔrɔ o labɛn bɛɛ sabatilen don jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Kalo dɔnna k'a fɔ ni projet yɛrɛ n'o ye WANEP ye kalafili ka se ka kɛ basigi kɔnɔna na u y'a baaraw daminɛ kabini san 2018 wa a bɛ to sera fo ka taa se san 2021 ma farafina tile biyanfan jamana 7 kɔnɔna na ni Mali ye o dɔ ye. Dɔntan kawura kɛnɛ mun ɲɛsinin do bolola baarakɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la finimugu olu ka conseil d'administration ta ko 7 kɛ ka bɛn ni marsi kalo tile 10 ye a kɛnɛ ɲɛmaa tun bɛ minisiri bolo mun ɲɛsinin do bolola baara kunkanko ɲɛnabɔli ma Boubacar Traoré ani Musa Traoré tun bɛ Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la. Centre de développement de l'artisanat textile ɲɛmaw y'u ka conseil d'administration ta ko 7 sigi sen kan hakilina tɛ dɔwɛrɛ baara minnu kɛra san tɛmɛnen ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye o ko la ani baara kura minnu n'u bɛ fɛ k'o kɛ don nataw kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka ɲɔgɔn bilasira o nasira kan. Conseil d'administration ye CDAT ka lajɛkulu ye lajɛkulu minnu na ni administrateurs bɛ na. CDAT ye baara minnu kɛ san tɛmɛlen na k'o baaraw fɛsɛfɛsɛ a kan ka baara kura minnu kɛ san nata k'o baara ninnu fana olu fɛsɛfɛsɛ ka sira don a kɔrɔ walasa laɲini ye min ka se ka sɔrɔ o de ye conseil d'administration ye donc o de kama bi laɲini bi baara a bɛna boli salon baara minnu kɛla a bɛ bolo sɛgɛsɛgɛli kan
baara kura minnu bolodalen don 2020 fana kɔnɔ a bɛ bolo olu kan donc conseil d'administration de bɛ CDAT bilasira o sira ninnu na k'a fɔ maintenant nin ka ɲi nin man ɲi a ye ninnu bɔ a la a b'o cogo de la. Wa u y'u da don a la fɛnɛ min ye centre de développement de l'artisanat textile baara yɔrɔ sugu min don ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye. CDAT ye gouvernement ka cakɛda kulu ye min sigilen don kɔɔri bayɛlɛmali kama ka kɔɔri bayɛlɛma k'a kɛ fini ye depuis kɔɔri bɛ bɔ kungo kɔnɔna na k'a wurusi k'a kolo bɔ a la ka tila k'a kɛ kɔɔrimugu ye ka tila k'a kɛ fale ye ka tila k'a yɛlɛma k'a kɛ fini ye donc CDAT sigilen don o de kama CDAT a bɛ baara kɛ ni kɔlɔdana fɛn o fɛn an ka baara de ye ka kɔɔri yɛlɛma n'a sera gari ma waati min na an bɛ a kɛ gari fini ye o fini da an bɛ baara kɛ ni kɔlɔdanaw ye an bɛ baara kɛ ni kalalikɛlaw ye an bɛ baara kɛ ni galadonnaw ye donc an bɛ baara kɛ ni bɛɛ lajɛlen mɔgɔw ye mais an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na an bɛ se k'a fɔ fini kɔni bi a kodɔnlen don a bɛ ka kodɔn a taga fɛ dɔɔnin mais baara fanba kan ka boli min kan bi o de ka mɔgɔw former ka mɔgɔw kalan k'o taga tuguni ɲɛfɛ en même temps tuguni ka tila ka mankutuli kɛ kosɛbɛ walasa fini na ka se ka dɔn kosɛbɛ. Welekan bilala jama ma min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ɲɛsin an ka laadala finiw ma ka se ka a don ba la. Welekan min bɛ jama bolo o k'a lajɛ min bɛ ne yɛrɛ kan na nin ye tan o ye an ka fini yɛrɛ de ye a dilanlen de k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ a tɛ kɛ furukiya dɔrɔn ye a bɛ se ka kɛ modèle bɛɛ lajɛlen u ka da an ka gesedanaw na u ka da an ka kalalikɛlaw la parce que an ka jamana kɔnɔ an bɛ min dilan n'an y'o de bayɛlɛma o de bɛ to sababu ye an ka sɔrɔ bɛ to an ka jamana kɔnɔ mais n'an ma kɔɔri bayɛlɛma an ka nafolo bɛ ta ka bɔ de. An b'a fɔ a ɲɛmaw hakilina wɛrɛ t'u la ka se ka fɛɛrɛ kɛ min b'a to an ka laadalafiniw u bɛ se ka don ba la cogoya min na. Fanga jɛkulu mouvement républicain ɲɛmaa ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni marisi kalo tile 10 u dagayɔrɔ la sigida sabanan na a kun de ye walasa ka se k'a ka yɛrɛ mankutu baaraw kɛ wasaden kalafili kun kan Kafunɛ Bacili bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Ainia Ibrahim Kamara ni ale expert financier an ka jamana kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ a danbɛ a yɛrɛ la ka da hakilinaw kan ani ŋaniya ɲumanya min bɛ a la ka ɲɛsin a ka sigida ɲɛtaa ma sigida min ye a wolodugu mɔdugu ye baara bolodalen ɲuman caman bi a ŋaniya la ka ɲɛsin sigida yangali ma fanga ɲinitɔ MR tɔgɔ la Ainia Ibrahim Kamara ye cɛbɔ ye ka sanga ni wasadensigi kalata baaraw ye a ka ŋaniyaw ni a ka baara bolodalenw na dusukun ɲuman bɛ a la ka ɲɛsin a ka sigida sankɔrɔtali ani a yangali ma. MR ka candidat bena a fɔ ɲɛna kun min na an bɛ députéya in nɔfɛ commune 3 kɔnɔ an bɛ députéya nɔfɛ commune 3 kɔnɔ yalisa commune 3 maaw a musow n'a cɛw n'a denmisɛnw bɛ se ka représentant sɔrɔ représentant min bɛ na sariya bulonba in kɔnɔ sariya falen a n'a collègue tɔw bɛna sariya falen yalisa sariya in bɛ se k'a kɛ jamana yɛrɛ ka nafa la sariya min don o ye wari ɲini cogo sariya jago bɛ kɛ cogo min na o sariya. Ainia Ibrahim Kamara ka nin kanbɔli walasa ka kɛ wasaden ye Bamako sigida sabanan kɔnɔ a kun de ye ka se ka yɛlɛma kura ɲuman don sigida in kɔnɔ. Nafolo bɛ na ko ka na Mali dɛmɛ a caman a bɛ coopération caman kɔnɔ aw ka mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ coopération na américains canadiens français aw ye t'u ɲininka u b'a fɔ ɲɛna e télé yɛrɛ la a bɛ fɔ sa i ye journal kalan na fira ko nin wari nana Mali kɔnɔ nin dɛmɛ dira Mali ma nin kɛra tan mais a caman bɛ yen a caman de ni san banna u bɛ lasegin Malien caman t'o de kalama nafolo bɛ na ko k'an dɛmɛ nafolo tɛ se ka utiliser nafolo bɛ lasegin ne tun bɛ baara kɛ canadiens ka coopération kɔnɔ anw ta tun bɛ kɛ ten munna wariw bɛ lasegin parce que sariya a bɛna sariya min sira fɛ anw tɛ se k'o matarafa bon ni e mɔgɔ min b'o kalama yɔrɔ i b'a ɲini ka taa sariya bulonba kɔnɔ yalisa o bɛ se ka falen cogo min na. Mouvement républicain fanga ɲinitɔ MR cɛbɔ a y'a jira k'a fɔ ko ni sebagaya sɔrɔla a fɛ wasadensigi kalata baaraw senfɛ ko na musaka mugu dɔ kɛrɛnkɛrɛn min bi don Bamako sigida sabanan ka ɲɛtaa sira baaraw dafɛ ani ka ba don kuma ɲɔgɔnya la min bi kɛ sababu ye sigi ka fɔ ka kɛ damu ye. Ne ni ɲɔgɔnna caman ni ala y'a kɛ ne donna député bulonba kɔnɔ ko o sariya falen mɔgɔ tɔ minnu b'u sigi ko ye Kamara kɔni ye fatɔ de sa e bɛ bɔ Amérique ka taa Mali la n'i ka nafolo ye u y'i jɛ o pour que olu b'o kuma fɔli dabila olu yɛrɛ fana an ma ye Kamara taara Mali la a ta marchera
o tuma i jone fere ka taa ni ka partenaire ye Mali la. On a combien millions bayiri ka malien joli be kɔfɛ. N'olu damadɔ nana ka na an dɛmɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ fisaya an ma. Ne ka kɛlɛ kun y'o de ye. Ne ka députéya ɲini kun y'o de ye. Sariya in ka falen. Député ka baara tɛ foyi ye sariya sigi kɔ. Fanga ɲinitɔn MR cɛbɔ wasaden sigi kalata baaraw la Bamako sigida sabanan tɔgɔ la a ye wele bila kunnafoni dilaw ma ka se k'u hakilinaw la jɔ ka taga politiki ko ma ɲiningali jaabiw kɛlen kɔfɛ ani kunnafoni dilaw ni ɲɔgɔn cɛ Aineya Ibrahim Kamara a yɛrɛ ye kunnafoni dila kɔrɔ ye a ko ni danaya dara ale ka sigidadenw fɛ ko a n'a ka seko n'a ka dɔnko bɛɛ lajɛlen bila sigidadenw ka bolo kan min bɛ kɛ sababu ye ka kɛ u kumadaw ye. Katikaw fe groupe Alliance 7 maaw ye u ka wasaden fili yɛrɛ mankutu baaraw nun don ka bɛn ni marsi kalo tile 10 san 2020 a kɛra sababu ye tɔndenw kanubaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na a kɛnɛ kɔnɔ Boubacar Traoré ani Musa Traoré ka sɔrɔlenw don. Groupe Alliance 7 kanubagaw kɔni bɔra kati fantan a naani bɛɛ lajɛlen na tarata tɛmɛnen min bɛnna marisi kalo tile 10 ma ka se ka na u ka nisɔndiya an'u ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsi min ye Alliance 7 kandidaw bɛɛ lajɛlen ma. Alliance 7 maaw ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka na don wasanbolo kɔnɔna na cogoya min na jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ baara kɛko ɲuman na gouvernement maaw fɛ. An ko ni mɔgɔ 7 bɛɛ dɔ kɛ u faso la ni ye Ɲɛnkɔrɔ Yɛ Samakɛ ale kun ye ambassadeur ye mais bibi na a ye école so 40 de jɔ Mali dugu 40 na a ye bourse di mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 50 ma ka taa Américain jamana kan mɔgɔ 13 wɛrɛ a ye bourse d'o ma ka taa Inde jamana kan a ye musow dɛmɛ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ an b'a dɔn ka fɔ Yɛ ye baarakɛla de donc an ko an bɛ Yɛ ta pour que Yɛ ka dɔn an ka alliance la parce que an b'a dɔn baarakɛla dɔ a faso la ne fɛnɛ min ni bɛ kuma na ne ye PS yelen kura ka candidat ye alliance in na n ye fɛn caman kɛ n ka yɔrɔ la peut-être o bɛnnen bɛ mɔgɔw da k'o fɔ mais comme ne ye kumalasela de ye n b'a yɔrɔnin fɔ an ye école dɔw jɔ k'a di an ka dugulamɔgɔw ma an yɛrɛ kun nafolo la ka arajoso 2 jɔ ka d'u ma arajoso 3nan bɛ ka jɔ halisa o ma ban ka laban tuguni ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ k'u financer engrais ko la ka partenaire ɲini ka na d'u ma balontan sira fɛ ale de bɛ kɛ sababu ye ka fantanden k'u faamaden na ka balontan organiser ka kubu 5 bila dans la compétition an b'o la a bɛ san caman bɔ an yɛrɛ b'o 2e édition na ɲina candidat tɔw bɛ i b'a fɔ ko Mamudu Dolo ale min b'an bisimila Kati dugu kɔnɔna na ale fana ye baara caman kɛ ka jeunes dɛmɛ ka musow dɛmɛ ka ɲamaw cɛ ka silamɛw dɛmɛ ani ka siraw jɔ siraw dilan hali labana commissariat min bɛ ka jɔ Kati fuga la n'o ye Kati commissariat 3nan ye Mamudu Dolo de bɛ ka jɔ a yɛrɛ kunkɔrɔ la donc mɔgɔ min b'o fɛnw kɛ i b'a dɔn ka fɔ o ye faso kɔnɔna ye Musa Sangare fana bɛ MPM tɔgɔ la ale baara caman kɛ Sangarebu école ko denmisɛnninw muso cɛsabatɔw ka ninnu bɛɛ dɛmɛ pour que ninnu ka se ka bɔ nɔgɔ la an ye Musa ta muso 3 min n'an y'u ta Madame Kamisogo Madame Sangare Salimata Kamisogo Madame Sise Jitadem ani Madame Tura Aminata Kulubali olu bɛɛ bɛ Kalaban u bɛɛ ye baara kɛ ka musow dɛmɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ o de kama an ye alliance sigi an b'a fɛ jamana maracogo ka yɛlɛma parce que san 30 bɛ ɲini ka sɔrɔ jɛmu fanga na n'o ye démocratie ye mais halisa jamanadenw sigilen bɛ ka fɛn min kɔnɔ n'o ye jamanadenw ka lafiya o tɛ ka sɔrɔ anw dun fɛ assemblée députés de m'u ka baara kɛ ka ɲɛ n'u y'u ka baara kɛ ka ɲɛ u bɛ gouvernement ɲangi u bɛ gouvernement bilasira wa wari min ni gouvernement bɛ baara kɛ a la n'o ye budget ye olu de b'a ta ka di gouvernement ma donc n'a ma ɲa n'a sonyana n'a yuruguyurugula olu de nɔ don donc jamanadenw de ka wari kalifalen don u b'a ta ka di gouvernement ma donc ni sonyali bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ yuruguyurugu bɛ ka kɛ kalanko tɛ ka taa ɲɛ fɛn caman bɛ o tɛ ka ɲɛnabɔ an b'a ye k'a fɔ olu de m'u jɔyɔrɔ fa an b'a fɛ ka kɛ député minnu b'u jɔyɔrɔ fa Mali jɔliko la o dɔrɔn de bɛ se ka to sɛgɛn ka bɔ an da la. U ka kumalasela a ye wele bila jama ma min b'a to u bɛ se ka bɔ marisi kalo tile 29 ka se ka kala fili Alliance 7 ye cogoya min na yɛlɛma bɛ se ka don jamana baara la. Welekan min bɛ o ye bɛɛ ka bɔ fɔlɔ ka t'i ka carte d'électeur ta parce que n'o t'i bolo i da t'a la n'u ka carte d'électeur ta marisi kalo tile 29 u ka anw ka jɛkulu in ta n'o ye Alliance 7 ye Kati kɔnɔ a tamasiyɛn dɔn ka di kosɛbɛ parce que alliance 7 de bɛ Kati anw y'a 7nan ye donc n'i ye vote kɛ sɛbɛn da i ɲɛkɔrɔ min bɛ bɛɛ laban na dugu ma a b'a kelen na i tɛgɛ da daba la k'a da o kan i ye anw ka alliance ta min bɛ bɛɛ dugu ma n'a bɛ logo tɔw bɛɛ dugu ma o de y'anw ka alliance ye donc n'i bolo da o kan o y'i kɛlen ka anw ka alliance ta o de fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka Kati lafiya o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka yuruguyurugu kɛlɛ ka dunkojuguya kɛlɛ ka kalanko gɛlɛya bɔ an da la fɛn caman bɛ k'o nɔgɔya an ka sigidaw la.
an b'a fɔ kɛnɛ in koba kun be tali kɛ fɛn minnu kan o ye Alliance 7 maaw be fɛ ka baara mun kɛ da donna o la wa ni maaw tara kɛnɛ kan u ka se ka kala fili Alliance 7 ye cogoya min na ɲɛfɔ kɛra maaw ye o fɛnɛ la ani fɔli dumanw ka se ka jama la nisɔndiya. Cakɛda mun ɲɛsinin no maaw ka kunnafoni lakanani ma o ko a ma autorité de protection des données à caractère personnel olu ka baara nun don san kunbɛn kɛnɛ sigi ka bɛn ni marsi kalo tile 10 ye hôtel Radisson Bulu la Bamakɔ kɔnɔna la Kafunɛ Bacili bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kun kan. Nin kɛnɛ min sigira sen kan l'autorité de protection des données à caractère personnel APDP cakɛda fɛ a bi don cakɛda in ka baara nun don san kunbɛn ɲɛɲɛli baaraw de ka dara kɔnɔ. APDP cakɛda ka baaraw bi ɲɛsin buna adamadenninw tɔgɔla kunnafoniw kɔlɔsili ma ani ka se ka u ka baara yɛrɛ secteur ɲɛnabɔ sariya la batoli hukumu kɔnɔ. APDP ye cakɛda mun sigilen bɛ ka maanifi tɔgɔla kunnafoniya k'o kɔlɔsi n'an ko maanifi tɔgɔla kunnafoniya i n'a fɔ fɛn min b'a to n'a fɔra dɔrɔn a bɛ dɔn ka ko karisa de ye karisa ye. Ka bamananw b'a fɔ cogo ko a bugulatigɛ a f'i foto i tɔgɔ i jamu i kumakan fɛn mun mana mɛn ou bien n'a yira n'a bɛ dɔn k'a fɔ ko karisa de karisa ye a bɛ fɔ o de ma ko maanifi tɔgɔla kunnafoniya donc autorité sigi APDP sigira jamana ɲɛmaaw fɛ ka hadamaden i ka hakɛ n'u b'a fɔ ko vie privée k'o kɔlɔsi pour que entreprise i n'a fɔ baarakɛyɔrɔ ani ma hakililajugu u kana se ka dangari i ka hakɛ la. Donc ni dangarila la fana i bɛ se ka se yɔrɔ min na a bɛ fɔ de ma ko APDP donc laadala an y'a laada sigi san o san ni marisi kalo tile 10 sera an bɛ ɲɔgɔn ye an b'a fɛ tigɛ an bɛ thèmes ta ka hadamadenw kunnafoniya k'a dɔn ko sariya b'a kɔnɔ o de y'a to chaque 10 mars an bɛ to ka journaliste san dɔ la an bɛ journaliste wele san dɔ la an bɛ maa minnu bɛ subahana mansin baara kɛ an bɛ to k'olu wele ɲinɛta kɛra syndicaliste i n'a fɔ minnu bɛ baarakɛyɔrɔ la baarakɛlaw ka hakɛw kɔlɔsi lafasa ani baarakɛlaw entreprise ni kiiritigɛlaw ani baarakɛyɔrɔ minnu ɲɛjɛndɔnmɛ baarakɛlaw ka hakɛw la an y'olu fara ɲɔgɔn kan ɲinɛ pour que ka u kunnafoniya sariya mun bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoni kɔlɔsi o sariya ko cogo di maanifinw ka hakɛw la an ka laɲini ye mɔgɔw bɛ ka kunnafoniya i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ sariya bɛ Mali kɔnɔ bi baarakɛyɔrɔ bɛ yen o sigira jamana ɲɛmaaw fɛ pour que hadamaden ka hakɛ k'o kɔlɔsi donc ni jamana kɔnɔ maaw ni aw minnu bɛ kumaw denw jɛri ni bɛɛ bɔra a kalama k'a fɔ ko sariya bɛ yen ko mɔgɔ man ka mɔgɔ ka photo ta bilen mɔgɔ man ka mɔgɔ enregistrer mɔgɔ man ka mɔgɔ ka tɔgɔla kunnafoni ta ka dangara la k'a fɔ ko ni dangarilaw la k'a fɔ ko sariya bɛ yen ani cakɛbolo bɛ yen mun bɛ se k'i ɲagi ni jamana kɔnɔdenw y'o dɔn hakili la hadamadenw ka hakɛ a bɛ kɔlɔsi kosɛbɛ parce que bi na caméra ko in a cayalen don i b'a sɔrɔ a bɛ butigiw bɛɛ la an kɔrɔkɔrɔ butigiw ni suraka butigiw ni fɛnw bɛɛ b'a sigi caméra 2 3 bon caméra dun filɛ nin a kɔlɔlɔ dan dɛ n'i y'a sigi a bɛ se ka dangari hadamaden ka tɔgɔ la a bɛ se ka dangari hadamaden ka hakɛ la donc o de la sa APDP sigilen san 2016 kɔfɛ an ye sariya senw da minnu bɛ caméra ko kɔlɔsi i n'a fɔ o sariya sen kɔnɔna na a bɛ fɔ ko caméra man ka gulon ɲɛgɛn kɔnɔ a ma ni par exemple minnu ka caméra b'u ka sow kɔnɔ sigiɲɔgɔnw a man k'u ka sigiɲɔgɔn ka kuru kɔnɔna filmer c'est-à-dire ka hakɛ o bɛ dan yɔrɔ la maa tɔw ta daminɛ yɔrɔ min na donc fo bɛɛ ka baara kɛ n'o ye k'a dɔn k'a fɔ ko caméra ko ninnu n'i b'a sigi ka ne b'a la donc f'i ka i n'a fɔ ka papier ɲini yamaruya papier ɲini i n'a fɔ maa minnu bɛ filmer fana u k'a dɔn k'a fɔ ko caméra bɛ nin so in kɔnɔ donc caméra n'i b'a sigi i bɛ wuli ka se APDP la i bɛ taa yamaruya papier de ɲini n'i ye yamaruya papier ɲini ni APDP jɛnna n'a ye k'a sigi i b'a sigi. Cakɛda in bangera k'a sigi sen kan ka sanga ni sariya sen 2013-015 ye mais kalo tile 21 cakɛda in k'a installé k'a bila sen kan o tɛ kalo tile 19 san 2000 ani san 15 l'autorité de protection des données à caractère personnel cakɛda autorité administrative indépendante don min ŋuna ni a yɛrɛ ye k'a ta o don na kana bila bi la u ka baaraw bɛ ɲɛsin buna adamadenninw tɔgɔ la kunnafoni kɔlɔsili ma ani cakɛdaw. I n'a fɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la safo musow fana ye 8 marsi kɛnɛ sigi ka bɛn ni karido marsi kalo tile 8 u ka kalansow bɛ wele établissement Mama Tera la Fatumata Yaya Kane bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Diɲɛ seleke naani musow tɔgɔla don 8 marsi a kɛrɛnkɛrɛnna ka kɛ don ye min ni o bɛ fara ɲɔgɔngaliw ko fɔ diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ musow tɔgɔla ni u ka fara ɲɔgɔngaliw kɛnɛw kan u bɛ ɲɛfɔli kɛ u ka lahalaw kan fɔ ka taa se u ka hakɛw kɔkɔrɔma doni hakilinaw ma musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a laɲɛnamayara Safo commune rural musow tɔgɔla a hakili ɲuman ni a kɔkɔrɔma doni waleyaw o kɛra Sumela Sidiki Tarawele de fɛ ani Umar Dambele a kɛra kɛnɛ Safo commune denw bolo ni u ka nisɔndiyaw
sɛbɛkɔrɔ yira ni jama kafoli ye a bɛ hɛrɛ de tamasiyɛn toujours nisɔndiyaba de bɛ n na komini kɔnɔna na sabu an ka ala deli ye komini a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na a mɔgɔw bɛ se ka bɛn cogo min na ka kɛ kelen ye ka kɛ bari ye ka kɛ sinji ye an ka laɲini ye o de ye o nisɔndiyaba de bɛ n na o de ye n yɛrɛ se kɛnɛ in kan yan o kuma na n ka dakuruɲɛ laban kɔni n bɛ dugawu de k'u ye ala ka nin sabati ala k'a taa ɲɛ ala k'a kow taa ɲɛ ala ka bɛn sabati komini kɔnɔna na alhamdulillah an bɛ ala fo k'ala barikada o la k'an karamɔgɔ yɛrɛ fo. Safo komini musow ka 8 marsi a ma dan ɲɛnajɛ kɛnɛ dama ma barisabu ka d'a kan kɛnɛ in labɛnbaw ye tɔmi sigi a kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na gɛlɛya minnu ni o bɛ Safo komini kan ni o dɔ ye Safo sirakura in siraba kan kasaraw ye nin kɛnɛ kelen in kan kɛnɛ in labɛnbaw ye tɔmi sigi a kan fana musolakaw bɛ jɔyɔrɔ min ta du kɔnɔ ka se sigida ma ani jamana yɛrɛ o bɛɛ kɔfɛ u sɔrɔla ka wele kan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma wele min bɛ dɛmɛ kofɔ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma. Jamusabugu sira Safo sira in tiɲɛ yɛrɛ la sira in a ma ban fɔlɔ sira in baara bɛ sen na nka o n'a ta bɛ accident bɛ sen na cogoya min na a bɛ sen na an bɛ fɛ ka fɛɛrɛ de ɲini o la fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la walasa accident in ka nɔgɔya wali accident in ka se ka ban sira banbali su min bɔra su 4 mɔgɔ min banana hali an tɛ o hakɛ yɛrɛ dɔn bilen donc an bɛ fɛ fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ o fana na ani fana an balima minnu n'i y'a sɔrɔ i cɛ tɛ surasi ye i den tɛ surasi ye i balimakɛ t'a ye a bɛ bɔ i ka du kɔnɔ don dɔ la wala a b'i ka sigida la an bɛ fɛ ka fɛɛrɛ jumɛn fana sɔrɔ ka se ka musow fara ɲɔgɔn kan ani cɛw bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka se ka an ka armée dɛmɛ o fana ye an ka laɲini fanba dɔ ye donc ni laɲini damadɔni o de ye an bila ka nin 8 mars ɲɛnajɛ fêté Jamusabugu kɔnɔ le 8 mars 2020 Jamusabugu kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ seleke 4 kɔnɔ ni o ye 8 mars ye san 2020 dakun kɛrɛnkɛrɛnnen min taara Mali jamana ɲɛmaw fɛ o de ye dɛmɛ ni ŋaniya ɲumanyaw ye ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma. Ali bi 8 marsi okumu kɔnɔna la Conseil national de la jeunesse ani Tonino Market ye ɲɔgɔn kunbɛn ba labɛn ka bɛn marsi kalo tile 8 ma mun senfɛ kuma caman fɔra musow jɔyɔrɔ la an ka société kɔnɔna la Boubacar Traoré ani Musa Traoré ka sɔrɔlenw don. Jama bɔra i n'a fɔ dakɔnɔɲi ka na salle multifonctionnel min filɛ nin Dubanzana ka se ka na nin ko in seereya min bɛ tali kɛ conseil communal les jeunes min bɛ commune 1 na ale ni Tonino Market ka bolo di ɲɔgɔnma nasira fɛ ka se ka don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi 8 mars nasira la min bɛ tali kɛ musow tɔgɔla don kan lajɛ in kɔnɔna na kuma kɛra fɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnna jɔdan bɛ musow la diɲɛ fantan ani 4 kɔnɔna na wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲinɛn ta Mali kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ ka se ka dɛmɛ don an ka finitigilakaw ma. Jeunesse kulu min bɛ commune na an y'a décidé k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka taa sibila kɛ an balakaw ye parce que foyi tɛ se ka kɛ n'an baw tɛ n'i y'a mɛn du an baw don n'i y'a mɛn quartier an baw don n'i y'a mɛn jamana an baw don donc an y'a décidé bi ka taa sibila kɛ musow ye mais an ka taa sibila in an m'a kɛ ɲɛnajɛ ko ye an ka taa sibila in an y'a kɛ 8 mars yɛrɛ kɔrɔ ye fɛn min ye maaw ka se k'a dɔn parce que musoba dɔw de ye kɛlɛ kɛ pour que 8 mars dɔ in ka se ka ɲɛnamaya kɛlɛ in kun an ma ɲinɛ a kɔ o ye musow ni cɛw u bɛɛ bɛ se ka baara kɛ k'a sɔrɔ ɲɛnawoloma ma kɛ kɛlɛ in kun musow ka kalanko bɛ se ka sabati cogo min na kɛlɛ in kun jamana in fan o fan fɛ ni jɔliko kuma bɛ musow ka wele an bɛɛ lajɛlen k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que jamana in bɛ se ka jɔ donc 8 mars ɲɛnamali ɲɛnajɛ dɔrɔn tɛ fɛn caman b'a kɔnɔ formation caman b'a kɔnɔ conférence caman b'a kɔnɔ don n'a nataw la an bɛn'o bɛɛ kɛ n'Ala na kira sɔnna ma a ka kan ni fɛn o fɛn bɛ kɛ jamana in kɔnɔ an ka miiri faamaw la n'o an ka sɔrɔsiw ye bibi in na n'i y'a mɛn an bɛ sunɔgɔ bibi in na n'i y'a ye an bɛ taa an ka ciw la ka sɔrɔ baasi foyi t'an na bibi in na n'i y'a ye an hakili sigilen don je pense que an ka faamaw jɔyɔrɔ belebeleba b'o la. Commune 1 maire min kun bɛ kɛnɛ kan ale y'a ka nisɔndiya yira k'a yira k'a fɔ denmisɛnninw ka nin hakilina ɲuman tali senfɛ ka la ka ladilikan kɛrɛnkɛrɛn ta ka ɲɛsin denmisɛnninw lakaw ma. Bon hakilina min bɛ di o ye folikan de ye ni denmisɛnninw yɛrɛ ye hakili sɔrɔ hakili ɲumanya sɔrɔ ka nin don belebeleba ninnu sigi k'a fɔ k'u yɛrɛ b'a ɲɛnamaya ka fara an balakaw kan je pense que an b'u fo k'u wilimayɛ ka yir'u la an fana b'u jukɔrɔ don an fana b'u kɛrɛfɛ an ni olu de b'a jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Min sɔrɔ ka fɔ a la min y'a to bi 8 mars ye min y'a to an ka faamaw fana ye hakili ɲuman sɔrɔ ko ka ɲinata kɛ kɛcogo wɛrɛ la ka jeje
tasibila kɛ an ka faamaw ma o fana ka kan parce que an b'a wagati de la 8 mars bɛ yen mais an fana ka hakili miiri k'a fɔ ko an ka faamaw u ni dɛmɛ ka kan u ni tɔbɔtɔbɔ ka kan hakili la o hakilina ɲuman de y'a to faamaw ko k'a deje o faama k'a fɔ ko kɛnɛ in lasewara ni cɛtiri dumanw dɔnkili dumanw ani ɲɔgɔn bilali sira min b'a to hakiliw bɛ se ka dayɛlɛ cogoya min na. Tabakɔrɔ mun bɛ Kɛɲɛba mara la o musow fana ye kɛnɛ belebele sigi 8 mars okumu kɔnɔna la ka bɛn ni marsi kalo tile 8 u ka dolanci Kɛɲɛba kan. A kɛnɛ tun denbayalen don kosɛbɛ ni sigida ɲɛmaw ani dugutigiw ni maaba caman ye. Samayira Sanogo ani Ibrahim Kulubali tun bɛ Serifula Jabaramuso tɔgɔ la. Sanga kele tasibila ka ta ka ɲɛsin maa kankun mɔ o min kɛra tabakoto sigibaa ye o de kɛra baara ye ka musow tɔgɔlandon ɲɛnamayali baaraw nun don tabakoto dugu kɔnɔna na ntɔlɔntanci tɛrɛ min bɛ wele tunkaranke o kan musow bɔra tabakoto fan bɛɛ lajɛlen na walasa ka na kɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in seere ye min bɛ kɛ sababu ka hakilinajigi kɛ cɛsiriw la minnu bɛ kɛ musow fɛ a ka ja u ka hakɛw bɛ se do bɛrɛ la. Tabakoto musow man se ka sigi fewu u ka droit makarani la dugu fɛ a n'u ka mɛrɛw ani izini fɛ u y'a ɲini mɛrɛ fɛ k'a ka terrain dɔ d'u ma u bɛ se ka formation k'a kɔnɔ mini ka jɔ u ka formation kɛ yen ani ka yɔrɔ labɛn u bɛ baaraw k'a kɔnɔ. An ka foli jara yɛrɛ lɛ tulonkɛ jara kɛra seconde dungo la ala ka to san wɛrɛ ka na kan sɔrɔ 8 mars ala ka kan kɛndɛnya la ala ka san wɛrɛ caman yira an na ka sini kɛndɛya sabati minnu bɛ furu la ala ka sini kɛndɛya d'a ma ka furu kɛ furu tututi minnu ma cɛ sɔrɔ ala ka cɛko nɔgɔya olu ye. Ka sangani ɲinɛ musow tɔgɔladon ɲɛnamayali ye an ka jamana ye I dakun min ta o de ye 8 mars 2020 dɛmɛ ka don an ka kɛlɛkɛcɛw ma ni dakun in sugantili dabɔra de walasa jamana musow bɛɛ lajɛlen ka se dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma a ka ja u bɛ wulikajɔ min na su ani tile walasa k'an ka jamana kisi. Bɛn foyi tɛ bɛn bɔ jamana o jamana bɛn na I bɛ jamana bɛn ɲɛ an ka sirifike y'a fɔ hɛrɛ tɛ dun yɔrɔ si ni bɛn tɛ i ye silamɛ ye i ye kafiri ye o n'aw ma bɛn hɛrɛ tɛ dun ye. Tabakoto bi alhamdulilayi ne kɔni de dugutigi n sewalen dɔn n bɛ ala tanu n ka ala deli nin de la pour que ka muɲa ka sabari. Bi ye dɔnba de ye n'o ye musow ka dɔn ye n'i y'a mɛn du i ko muso n'i y'a mɛn ko jamana i ko muso donc n bɛ foli ta ka se commune muso bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn y'a sen ta ka se n ka maire tɔgɔ la a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ bi donc ne de nana a ka foli lase a ye doléance mun fana présenté n y'a mɛn musow ni ala sɔnna an b'a kan a ye dɔ k'a la mais ni ala sɔnna a bɛna n'o ye. Ka ladɔnniyaliw kɛ Mali kunkan fo ka taa se diɲɛ korokara mɔ musow ka taabolo kan ka ninkura fiyɛ u ka yɛrɛmahɔrɔnya baaraw la sigidaw kɔnɔna na ka hakilijigi kɛ ka ɲɛsin musow ka hakɛ mɔ ani ka dɛmɛ ta ka don o mɔ cogo min na jɔyɔrɔba bɛ se di o mɔ sigidaw kɔnɔna na olu de ye laɲiniw ye minnu bɛ kɛ don nin kɔnɔna na. Wallahi n bɛ yɔrɔ min na bi kuma tɛ n bolo k'a fɔ ne baw n dɔgɔninw ni n kɔrɔmusow u ye mun yira n na ala de b'a dɔn. N bɛ a 180 km d'ici mais u taara parrain ta ka n'a di ne ma ala k'u ta ɲɛ ala ka musow ta ɲɛ an bɔra muso la ala ka dɔ fara u ka fɛn mais mun ɲini fana ala ka na ni hɛrɛ ye Mali kɔnɔ ala ka fitinɛ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ala ka a ban pewu. N'a ma ɲa k'a fɔ ko a kun wele mɛ a kama an ka jamana surufɛ kɔnɔ Umu Jara ani a kan duman Tabakoto musow bɛɛ lajɛlen nisɔndiya an ma ladɔnniya k'a fɔ ni don in sera ka ɲɛnamaya Tabakoto dugu kɔnɔna na ka sanga ni Tabakoto musojɛkulu 64 ɲɔgɔn ka bolodi ɲɔgɔn ma de ye fo ka taa se dɛmɛba ɲumanw ma ala ka san wɛrɛ ta yira an bɛɛ lajɛlen na. Amina Arabi o de fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ ani ce aw ka lajɛli la aw kan bɛn ni ala sɔnna ma.